Bitrata disabon kalo klifla samba flahan mo anjuru ambal na chel meja flebo maliko ka hanga fulba wa mafako bismillah ka don kibar keneka amanga bidon kibar da meni jama kono kibari kakeni samba flah an ngon duruse ko ni donko bienali mi bulu dame ka be disambro kalo klitan shegi kasi atilim won shegi ma samba flah an ngon duru tomboktu marala o kum kono na femi aka se ko ni donko ministre mam dafi tamake disambro kalo klifolo samba flah an ngon duru tomboktu marala sani adonche ya sa binali mesika ke here an kiliana choya mona amebo anga jamana yela mahorenya kalata tomba nabi fa umma ko sina ye la silike kanyesi parti tomma sade sumba kalata na tawla poti ton duru ko ni sugantira kalata je kulu fe wala sa ku sendo kalata ina parti democratique ko ni seme poti ton sugantile nu chema nale ka yini no tumba na ko sayina ni sido ni jamana kuti kalata fe anta Nigeria jamana kunti bola tunubu labana ka mo bisabani ko mono to sugantira sinati mawunye ko wala sa uluka sega ma keme ani kono to la ko doni ko uluke jamana nona bilaye uni jamana were uni nogonche abe sanflani ko bo Nigeria jamana ma chide si soro jamana were la na bora New York ani Geneva la amta cheka fe ka bidon kibar kunche pomi tumbara damnena kabini setam kalo samba fla antan konoto wati chat jamana na mi baratu sumayara war ko gele koso ali koni baro bana ni ka tokoke pondure fondation fleuve sharika jamina boyorola ponko folen koni dayle la desam kalo klefolo samba fla an wanduru chat jamana ni mawfe ambal na chel media flavor ni regala ni gaskiya bidon kibarula ama foyana okambe jemo hatore. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.